Karamɔgɔ donsow, somaw, domaw, sɔlɔmindɔyalaw, kamitiw ani taabolo kɔrɔ mɔgɔw bɛɛ, jamanaden cɛ ani musow, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ farafinya sira kan, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ farafinna namu kan, kɔrɔlen batobagaw, aw bɛɛ ni ɲatuma. Ne ye kɔrɔ Jomisa Dunbiya, ne ye maayabulon bulontigi ye. Ayiwa, ko foroba jibɔn surunyana dɛ, foroba jibɔn. Ɔ, an ka samiyɛdonda suba sɔn, an ka ba sɔn, ka bɔ ka welewele da ka ɲɛsin aw bɛɛ ma maayabulon ani bois sacré tɔgɔ la. Maayabulon ani bois sacré, olu de bɛ nin koba in dilan. Ɔ, an ka tɔn maayabulon ani bois sacré, se tɛ anw ye dɛ, nka an bɛ jamalakunu min na golofinna kɔnɔ, golofinna bɛɛ, o man dɔgɔn dɛ. Ɔ, o ka bon ni muguci ye. Jamalakunu ka golofinw kisi silasa ma, jamalakunu ka golofinw bila yɛrɛ sira taama la. Ɔ, an b'a laɲini golofinw bɛɛ ka kunu u yɛrɛ ko la, ka waliko to yen k'u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma. O baara, o bɛɛ la sɛbɛlama ye jibɔn ye sɔnni kɔni. O la, ni kɔrɔ Jomisa Dunbiya bɛ bɔ ka nin mɛnkan ani a jajuru a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka ɲinan jibɔn international kunnafoni di jama bɛɛ ma. Ɔ, ɲinan jibɔn a bɛ kɛ Sutadunu karidon, juin kalo tile 7, san 2026, dimanche 7 juin 2026 à 9h à Sutadunu. Donc n bɛ segin a kan, Mali kɔnɔ jibɔnba subason a bɛ kɛ Bamakɔ yan Sutadunu karidon, juin kalo tile 7, san 2026. An b'a daminɛ sɔgɔma 9h. Ɔ, n b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ, an ka bɔ ka taa nin jibɔnba kɛ ɲɔgɔn fɛ faso tɔgɔ la. Foroba jibɔn de don dɛ, an b'a kɛ faso de tɔgɔ la, k'an ka subaw lasinɛ, k'an kunko fɔ u ye, ka sigifɛnw foroba sɔn, ka ba joliba yɛrɛ foroba sɔn, bawo ba joliba yɛrɛ sɔn ni fɛn ye. Ɔ, kara, ɲama, niri, aa, ji ye nin bɛɛ ban pewu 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 pewu. Ɔ, sukɔrɔw ka dususuma, o bɛ sɔrɔ jisuma fɛ. An b'a jigiya sukɔrɔw ani sigifɛnw ka u dusu suma an ka jamana kɔrɔ. An ka nin ji bɔnnen kɔfɛ ka hɛrɛ kɛ Mali jamana ye, ka hɛrɛ kɛ AES jamana bɛɛ ye. An ka nin ji bɔnnen kɔfɛ ka jamana kolo suma, ka AES kolo suma, ka golofinna bɛɛ kolo suma. Ee karamɔgɔ, san tɛmɛnen jibɔnw, u jɔyɔrɔ yera dɛ. Ni mɔgɔ min ko k'a jɔyɔrɔ ma ye, o tuma e ye nkalontigɛla ye. A jɔyɔrɔ yera, bawo samiya diyali diyara kosɛbɛ. Ɔ, faso jugu caman libura, o ma dogo mɔgɔ si la. Ɔ, laɲini minnu bɛ ka ɲinan jibɔn na sa, o ko o laɲini kɔrɔw de don. Samiya diyali ko, balo caman ka sɔrɔ jamana kɔnɔ, mɔgɔw kɛnɛman ka a dun. An ka bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɛlɛdenw ye minnu bɛ muguda la, armée nationale ani donsow. N bɛ dugawuba kɛ u ye nin jibɔn senfɛ. Ɛɛ, jugu minnu b'a ɲini k'an ka jamana dafiri, an bɛ olu danga kosɛbɛ. Binkannikɛlaw, ɛɛ, olu ka ban, binkannikɛlaw ka ban pewu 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 ka bɔ an da la, jamana ka kisi ka basigi. Ɔ, o ye jamana ta ye. Aw minnu bɛna jibɔnyɔrɔ la, ɛ, bɛɛ n'i kunko bɛ na koyi. Ɔ, aw yɛrɛ haminanko kelen, a bɛ na ni o ye sɔnida la. Kungotigiw, aw ka na ni o ba, n'o ba se bɛ min ye, walima o sɛ, i ka na n'o ye i kunko kelen. O fana bɛ fɔ sɔnida la ye. Ɔ, o kɔfɛ sa, ni dɛmɛ bɛ mɔgɔ min fɛ ka ɲɛsin jibɔn in ladilanbagaw ma, ni dɛmɛ bɛ mɔgɔ min fɛ, walima ni ɲininkali bɛ min fɛ, o k'an wele. An nɛgɛjuru sira ye 94 49 81 46. N bɛ segin a kan: 94 49 81 46. 94 49 81 46. Ɔ, aw k'an bɛn Sutadunu karidon, zuwɛnkalo tile 7, san 2026, sɔgɔmada fɛ, 9 heures. Ɔ, n bɛ bɛɛ fo k'aw barikada, k'aw kulunjɛ. Danbagama ka si jan di an bɛɛ ma, an bɛnbaw ka fara an kan, sukɔrɔw ka jɔ an fɛ k'an lakana, k'an ka jamana in kisi. U ka filen ani u ka bugurijɛ b'an bolo dɛ, ka jamana kolo suma, ka jamana yiriwa. Aw dansɔgɔ, aw ni ko. Ɔhɔ, nin tun ye Kɔrɔjɔ Musa Dunbiya, Mayabulon bulontigi ka laseli ye, ka lase maliden bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ko, aw dansɔgɔ.